alisa kurantigɛ ko kuma o kuma tora senna jamanadenw da fo maa dɔw ye ɲɔgɔnnajɛ dɔ kɛ k'u ka dusuma kasa yira an bɛna kuma o kan n'an bɔr'o la an bɛ kuma min ye kiri min ni a tun ye kalo 4 yɛrɛ sɔrɔ ka ban kiri min n'a bɔ ka bin o cayara k'a sababu kɛ maa dɔw minɛna k'a fɔ ko u tun bɛ fɛ ka dankari fangacɛ furancɛ fanga la a tɔgɔ dara ko affaire déstabilisation de la transition an bɛna kuma kan k'a sababu kɛ a maaw bilala nin dɔgɔkun in kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ min ye Cali jamana ɲɛmaa ye ni ko dɔ bɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ tin min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ale tanyana tanyacogo juguya dɔ la nin dɔgɔkun in kɔnɔ an bɛna an nɛn don o fana ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka nin baro ninnu kɛ an ka maa welelenw ye Bubakar Payitawo ka bɔ Aujourd'hui Mali la ani Radio Arampar la Buba i ni sɔgɔma i ni ɲankuma. Kaba ni b'i fo n bɛ an filɛbaa n'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ni n ko debatteur n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. A diyar'u ye. Malik Konate ka bɔ Hɔrɔn TV la Malik i ni ɲankuma. An bɛ labɛnnikɛla ni lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ sɔgɔma ani aw yɛrɛ renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kisi ka bɔ IDM ka kurantigɛ ma yanni élection ban. Amina. An bɛ dugawu kɛ an ka maa minnu fana fatura fana Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Amina. Maa minnu joginnen don Ala ka lafiya bɔ dakolo ye ka jamana basigi ka jamana kɔnɔdenw fana ka jamana kanu don la cogo min na Mali bɛ se ka sira ɲuman ta bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya Mali kɔnɔ. Amina yarabi ni Ala sɔnna EDM tɛ kuran tigɛ an na wa a t'a tigɛ an lamɛnbaaw la. Ami Baba Sise Figaro ani Radio Sahel ɲɛmaaba don Ami Baba Sise ABC i ni sɔgɔma. Kaba i ni sɔgɔma. Kana Malik kuma la Malik ma ɲɛ. Bon an bɛ sunkalo de la an bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ sunkalo gɛlɛya banna Ala ka nɔgɔya ka nako bi na ka fɔ Malik y'a fɔ cogo min kurantigɛba in n'an bɛna fɛn fɛn fɔ f'an ka tiɲɛ dɔ fɔ mɔgɔw ye quoi comme débat ma dayɛlɛ fɔlɔ ne n'ale tɛ fan kelen fɛ mais je pense que kuma dɔ la a jo bɛ ko ayiwa an na ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni Basaro Aidara ye communicateur ye ka bɔ Amabula Basaro i ni sɔgɔma. Isa i ni sɔgɔma i fo ne an ka technicien fo an bɛ kɛ ɲɔgɔn ye ka bila football n'u m'an lajɛ n'u m'an lamɛn u fo an b'u fo ka di waati mara ma nɔgɔn ka wuli 4 heures du matin ka sigi ko ɲɛnabɔ a tila ka so ja wuli 9 heures émission in lajɛ a bɛ kanu ko fɔ donc an bɛ u fo kanu na hali bi an bɛ dugawu kɛ sugandi ani damadɔ sɔrɔ a la Ala k'a tɔ timi ko ɲuman n'a musaka Ala k'olu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya mais y'a fɔ ko an ma hakilinata in de di min ye sujet ye anw tɛ hakilinata di dɔrɔn de ye k'a fɔ ko nin ye baro sigilen ye donc Isa i ka foli kɔfɛ. A diyara an ye kojugu aw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ an bɛ studio kura kɔnɔ bi nin ye duguma studio ye laadala anw tɛ kɛ nin yɔrɔ in na nka don bɛɛ n'a dugusɛjɛkan don n y'a fɔ cogo min an ka baro bɛna tali kɛ bakuruba 3 kan bakuruba fɔlɔ o ye halisa kurantigɛ in dantɛ ka kɛ a la o kɛra sababu ye nisɔngoya tagama dɔ kɛra nin dɔgɔkun in kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko sitting nka dankari la ɲɛnamabaw la Malik Konate mun nana n'a ye k'a sababu kɛ e b'a ko labɛn jɛkulu fɛ. Kaba je crois que mun nana n'a ye a tɛ dogo maliɲɛn si la jamana in kɔnɔ ni maa o maa ko k'a fɔ k'i bɛna bɔ k'i ka dusumangoya yira gouvernement na a ma daminɛ transition in na depuis ni Ibrahim Boubacar Keïta waati fo sisan ma i b'a ye k'a fɔ gouvernement mɔgɔw u bɛ u yɛrɛ ɲuman ko autorisation k'u bɛ autorisation di mais u b'a di malgré eux c'est-à-dire u yɛrɛ dugumala ko tɛ parce que u bɛ taa sɔrɔ soit mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ walima fɛn dɔ kɛra u bɛ siran fɛn dɔ ɲɛ n'u ye a fɔ k'a fɔ k'u b'a bali o bɛ kɛ nin ye an y'a ye k'a fɔ jamana in yɛrɛ kɔnɔ u ye manifestation dɔw yɛrɛ bali ka lettre bɔ k'a fɔ k'ale manifestation balilen don ka camion baw bila ka taga mais après dernière minute la u siranna u y'a kow cɛ donc o kɔrɔ ye k'a fɔ nin sitting na depuis waati min na an b'a organisation na k'a daminɛ réunion préparatoire la fo kana se nin don ma i b'a ye k'a fɔ u paniquelen don parce que réunion préparatoire gansan u taara maaw gɛn ka bɔ yen nɔ n'o bourse de travail ye ka bɔ o la depuis nin wagati la an y'a dɔn o la ni u y'an bali ka réunion gansan kɛ u tɛna sɔn cogo si la an ka fɛn kɛ manifestation kɛ mais o bɛɛ la an bɛ sariya min kɔnɔ an bɛ jamana sariya de kɔnɔ donc anw fɛnɛ ka fɛn na an y'a jateminɛ kɛ jamana ye mun de ɲini anw fɛ an k'o kɛ cogo min na an ka manifestation kɛ jamana y'a ɲini anw fɛ n'anw bɛ manifestation kɛ an ka lettre sɛbɛn lettre min na n'a bɛ f'o ma ka autorité kunnafoniya n'a bɛ f'o ma lettre d'information donc an y'o lettre sɛbɛn k'o bila ka taa gouverneur la mais an ka surprise kɛra jumɛn ye n b'a fɔ yɛrɛ ko surprise yɛrɛ tɛ parce que an tun sigilen n'a ye parce que a y'a jira k'a fɔ ko a b'a ka avis défavorable di anw ka lettre la alors qu'anw ma demande ka d'autorisation ɲinini kɛ mais an y'a informé cogo min na ka disposition ta cogo min na k'an cadrer mais o bɛɛ n'a ta an ma se ka an ma an sigi so parce que an ko manifestation o droit constitutionnel de donc an bɛ bɔ de donc an taara jeudi EDM direction da la donc an y'a ye k'a fɔ a kɛra cogo min na aw yɛrɛ kunnafonidila ye a ye caman tun bɛ yen nɔ a y'a ye k'a fɔ a kɛra cogoya min na an sera kɛnɛ kan waati min na manifestation na kɛlɛ tɛ woyɔ tɛ yɔrɔ kari tɛ ka se k'an ka dusumangoya yira
EDM mɔgɔw la an y'a ye k'a fɔ sɔrɔsiw nana u ye mɔgɔ 3 minɛ ka to la ka tila k'an gɛngɛ dɔɔni u yɛrɛ tun kan ka bɔ sur le lieu an bɛ ka essayer ka taa wagati min na k'an pousser ka taa wagati min na an bɔra ambassade de France da la dɔrɔn c'est comme u tun bɛ k'a to an ka bɔ ambassade de France da la k'an mater ka tila gazi tiɲɛna parce que u y'o de fɔ depuis le départ k'u nana de ka se k'a bali ka bɔ yen fɛn fɛn bɛ kɛ se k'a bali ka se k'a bali ka bɔ yen donc mais comme an tun bɛ ambassade de France ni comment dirais EDM da cɛ gazi tɛ se ka ci parce que n'u ye gazi ci soit a bɛ taa don ambassade kɔnɔ parce que an tun continuer bɛ ambassade de ma donc u ye fɛɛrɛ jumɛn sɛ k'anw ka taa donc anw tatɔ yɛrɛ u ye gazi ci donc o kɔrɔ bɛɛ b'a jira k'a fɔ u tun sigilen n'a nin don na nin kama donc an bɛ mun fɔ dɔrɔn jamana in kɔnɔ maaw tɛmɛna mun ye nin kɛ mais bi olu bɛ fan wɛrɛ fɛ donc ninnu fana bɛ ka continuer k'o sugu kɛ u k'a dɔn k'a fɔ ka manifester o jamana kɔnɔdenw ka hakɛ dɔ ayiwa an bɛna tila ka segin nka o bɛɛ la Buba Fayita o minisiri dun ye bɔli caman kɛ wa a ye solution di mais o si la jamanadenw ka dusumakasa tɛ ka ban nin ko in na est ce que mɔgɔw fana bɛ ka minisiri fana lamɛn ko in bon Kawa n b'i fo n'i ko minisiri ye solution di ni solution dira fa tɛ mɔgɔw la ka bɔ solution de ma di halisa a ye proposition belebeleba kɛ a ye proposition min kɛ ko n t'a dɔn 2300 milliards o tɛ Mali budget ya k'o di ale ma donc ni o ma sɔrɔ yanni diɲɛ wuli cɛ Mali problème tɛ ɲɛnabɔ kuranko problème tɛ ɲɛnabɔ mais ale bɛ kuma fɔ an nana ni problème sɔrɔ yen oui i nana de k'i k'a régler ni ça régler ti démission c'est pas compliqué ko gɛlɛnman t'o ye o maintenant Mali kuranko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni nin période ninnu sɔrɔra Mali kuranko bɛ gɛlɛya maintenant solution jumɛn ni jumɛn bɛ sɔrɔ a la parce que Mali kuranko n'i y'a ta k'a jateminɛ c'est à dire que fɛn dɔ bɛ a kɔnɔ en tant que citoyen a bɛ digi la Mali kuranko gestion de man ɲi c'est à dire que mɔgɔ damadamani jusqu'à présent moi je ne peux pas comprendre i kunkolo tɛ se ka bɔ yɛrɛ à partir de 9 heures tile fɛ k'a fɔ o bɛɛ la ta halisa an bɛ fiyɛli de kan c'est à dire que taji de kan halisa ka parce que tout simplement dɔw b'u ka na sɔrɔ taji la. donc e bolo an kan ka bɔ. non mais an kan ka bɔ la o aw ma se ka fɔ mɔgɔ yɛrɛ o tuma tile b'an gosi mun na mais n ko a dabɔra o de kama c'est à dire que c'est dompter la nature l'homme c'est ça c'est à dire que condition gɛlɛman minnu bɛ yen nɔ a b'o de yɛlɛma ka kɛ opportunité ka bɔ a la c'est comme ça. mais tile min bɛ arabu ninnu fɛ o bɛ yan. donc e bolo ni ka solution ninnu tɛ solution. o ma foyi kɛ o parce que solution ye min ye an bɛ solution min faamuya c'est que sini kurantigɛ banna o de ye solution ye. mais est ce que o fana bɛ se ka kɛ o yɔrɔnin kelen ten tɔ. non ayi mais n ko a ministre nakun ye ka solution de ɲini o ne ka faamuya yɛrɛ ministre nana ka solution de ɲini ni solution tɛ ministre bolo a ka taa ka bɔ yen ministre ka na mɔgɔ min ka solution poser o ka na a banna sinon c'est pas comme ça. Basaro mais est ce que manifestation bɛ kuran na. non isa mɔgɔw ni dusu kasira. ka dusukasi bɛ se k'a jira fasuya caman na o dɔ ye sitting ye o dɔ ye marche ye o dɔ ye même lettre de protestation ye je crois que a bɛɛ ni i ta cogoya don sitting tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa ka t'i sigi ou k'i jɔ waati min kɔnɔ d'autant plus que waati hakɛ fɔra ka bɔ nɛgɛ ɲɛ 10 na ka taa se nɛgɛ 11 ani miniti 30 ma 1h30 minutes k'an jɔ k'a jira ko min bɛ ka kɛ a tɛ bɛn mɔgɔ ma ne hakili la o tɛ ko gɛlɛn ye min ka gɛlɛn o ye ni u tun y'a essayer ko o min ɲinina u ye min fɔ ko b'o dan sago o de tun ka gɛlɛn d'autant plus que lettre d'information min cira gouverneur ma maa dɔw b'a la minnu ye lettre ci u tɔgɔ b'a la u ka téléphone numéro b'a la o sɔrɔ yɔrɔ b'a la ni u ye min fɔ n'u ye dan tɛmɛ o kan u ni sariya min fana kɛ o fana kan ka boli o kan kɛ donc k'u b'o yɔrɔ de fɛnɛ na je crois que ni mɔgɔ k'a bɛ min kɛ i b'a tigi lajɛ n'a tɛmɛn'o de kan il faut ani ɲagini min ka kan ani ɲagini min ka a bɛ bila o sira de kan il faut comprendre que an ka jamana ninnu kɔnɔ n t'a fɔ baara tɛ kɛ mais baaraw tɛ tugu ɲɔgɔn na o de bɛ na ni ko gɛlɛya yɔrɔ ye ministre kumana n ye tile damadɔ in tɛmɛnen n ye n ka compte kan n ye Burkina assemblée président ka kuma dɔ yira quand le ministre de l'énergie taara assemblée la qui a fait un projet ko de 2025 k'ale bɛ courant bɔ Burkina kɔnɔ k'a feere jamana wɛrɛw ma a bɛna kuma min fɔ kuma kelen de don ministre ko attendre ale ma d'ici les années prochaines san wɛrɛ on est sûr que ni élection calendrier min fɔra n'o kɛra a ka ca ale fɛ ale tɛna kɛ donc mɔgɔ kura min bɛ na o fana bɛna jumɛn de fɔ an ye ani n'a sɔrɔ a tiɲɛnen don a bɛ nin cogoya la peut-être que y'a to an ka san 2 san 3 wɛrɛ kɛ tuguni pour que kurantigɛ in ka nɔgɔya i s'an bɛ t'o la wa ko yɔrɔ filɛ nin an tɛ se ka to o la o de y'a to laɲini min ye min bɛ yen bi solution bɛ yen u k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye énergie problème isa maliyɛn bɛɛ b'a dɔn ka d'a kan maa ka dɔgɔ mɔgɔ min dɔnbaga tɛ énergie la maa ka dɔgɔ mɔgɔ ni énergie mɔgɔw tɛ collaborer donc nous avons tous les mêmes informations dɔwɛrɛ tɛ o ni an bɛɛ bɛ gɛlɛya kelen sɔrɔ n'a fɔra ko faama fantan bɛɛ bɛ gɛlɛya kelen sɔrɔ a ka ca ala fɛ an bɛ don min na bi an tɛ se o don in ma ka d'a kan n'an bɛɛ sicogo ye kelen k'an wulicogo ye kelen on n'est pas égaux on est d'accord moyen ko la mais n'i bɛ faso baara la i kan k'i bila fasodenw ka hakɛ la u ka niveau la pour pouvoir les comprendre an tɛ se k'a faamu ko dutigi u bɛ si u ɲɛ na u denw bɛ si kasi la
dugu mana jɛ u bɛ tila ka taa école la 8h du matin ka jigin midi ka tila ka yɛlɛ 15h ka jigin 17h ka jumɛn de kalan e min bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ka jumɛn de baara ka d'a kan pour i ka se ka baara kɛ ɲɛ k'a sɔrɔ i sunɔgɔra ka ɲɛ hakili lafiyara ni o tɛ se ka kɛ tu vois que baara ka gɛlɛn manifestation tɛ solution ye maa bɛɛ minnu diminen don u ka dusuman kasi n'u tɛ se ka taa baara kɛ a ka kan u k'o fana waleya ne bolo. Ami Papa Cissé mun bɛ se ka kɛ. Non, moi je pense que même si le ministre connaît une solution. Non. Ah mais il proposition kɛrɛ. Non, proposition an yɛrɛ bɛ se ka pour e bɛ k'a ɲini ka proposition kɔlɔ. Mais ale bɛ yɔrɔ min, je pense que ale yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko juru baden de bɛ énergie la. La moindre des choses quand même, i bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ pour que o wari ninnu ka sɔrɔ. Parce que entretien ma kɛ n ko wari de b'a kɛ. Hali a bɛ k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ye courant min kan ka di ko o tɛ ka di. Parce que juru ko de b'o la o. I tɛ wari ɲini dɔrɔn k'a d'u ma pour que olu fana ka se ka dɔ fara n ka courant di ta kan. Donc o ye fɔlɔ. Filanan ye jumɛn ye? Malik yɛrɛ y'a fɔ a ka yɔrɔ la a ka kuma la. N'a fɔra ko mɔgɔw kana manifester ko plus de 50 personnes ko ne bɔra CNT la il y avait combien de personnes? CNT maa 100 ani maa 21. Sans compter mɔgɔ wɛrɛ min nana il y avait des journalistes ani mɔgɔ wɛrɛ. Donc je pense que a bɛ se k'a fɔ bourse du travail la mɔgɔw delila ka taa bourse du travail u ma sɔn u ka lajɛ kɛ yen nɔ. Pourquoi? O kɔni tɛ kɛnɛma ye o. Ça c'est un pays tandis mɔgɔw bɛ se k'u ka lajɛ kɛ yen nɔ k'u hakilina fɔ Basɔrɔ y'a fɔ cogo min ni mɔgɔw dimina ne kɔni bɛ yɔrɔ min ne tun tɛ kɛnɛ kan dɛ mais a tɔɔrɔ bɛ ka se an bɛɛ de ma wa a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni de parce que u ye min kɛ je pense que u y'a fɔ cogo min message tɛmɛna o e m'a ye ministre yɛrɛ bɛ boli la sisan a bɛ ka wari di fan bɛɛ fɛ pour que mɔgɔw ka a dɛmɛ ka kɛlɛ la ale yɛrɛ y'a fɔ ko journaliste k'ale dɛmɛ mais anw bɛ k'a dɛmɛ o nous on n'est pas là on ne peut pas t'aider contre nous-mêmes parce que an yɛrɛ ka baara bɛ jɔ kuma dɔ la ministre bɛ ka wari di kunnafonidila dɔw ma olu ka mɔgɔ tɔw bolo ja wa ne de bɛ k'o f'i ɲɛna n'a sɔrɔ journaliste dɔw bɛ an lamɛn u b'a dɔn ne y'o de fɔ ne yɛrɛ terikɛ caman b'a la o on a des amis ne yɛrɛ ma se ka taa peut-être kɛnɛ kan dɔrɔn mais nous on n'est pas contre le ministre kɛnɛ kanda de ye ne o parce que ni courant bɛ ka tigɛ mɔgɔ caman yɛrɛ ka appareil ne personnellement moi ne ka radio la ne ka émetteur ne ka ampli bɛɛ de giriyara courant tigɛ sababu la mais ne ma deli ka kuma fɔ ne bɛ to k'a sɛbɛn o mais ne ma deli k'a fɔ ko n bɛ taa plainte dɔw bɛ donc ni ne ka radio jɔra courant tigɛ sababu la ne tɛna jɛn n'a ye o quel que soit ce qu'il va me donner parce que ne ka baara de don donc ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan pour que an ka taa o kɛlɛ kɛ normalement an bɛ kan k'an yɛrɛ ye o kɛlɛ la mais k'a fɔ ko a bɛ taa gaz ci mɔgɔw ma des policiers ou bien des soldats indisciplinés u ka taa gaz ci terroristes la u ka taa gaz ci farabugu kɛ des citoyens simples a y'a fɔ cogo min o dɔnnen don je pense que o de bɛ mɔgɔw funteni quoi autant de i bɛ ka an y'a ye o ou bien min bi ils ne sont pas là aujourd'hui u ka sabali le ministre il a intérêt vraiment a k'a yɛrɛ débrouiller parce que a tɛ se il n'a qu'à démissionner d'ailleurs Païtaw y'a fɔ cogo min maintenant globalement je pense que n y'a ye hali sɔrɔ a taara Sotiba a bɛ ka taa Senu u bɛ courant tigɛ yan nɔ ka courant di yan nɔ ce n'est pas la solution quoi énergie bɛ yɔrɔ min u ka taa wari minɛ MINUSMA à un moment où on parlait de 700 millions ORTM on parlait de plus de 200 millions Assemblée nationale dɔ yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko plus de 500. Mais comment tu peux comprendre ça? Donc énergie ka juruba non ne tɛ se k'a faamu parce que surtout ninnu bɛɛ la n ko budget de bɛ voté o a bɛ fɔ ko nin de ye courant sɔngɔ ye nin de ye ji sɔngɔ ye nin de ye mɔgɔw ka sara ye mais o wari taara min donc ministre kɔni bɛ se ka sɛbɛnni kɛ il peut comme engager des démarches pour ça Dramane Coulibaly a y'a kɛ o a ye mɔgɔ caman ka compteur bɔ mais les gens ont commencé à payer mais pourquoi aller au démarche au moins mɔgɔw bɛna fɔ a vraiment il a posé des actes mais a tɛ k'o kɛ o e yɛrɛ de bɛ bɔ k'a fɔ ko juru ye mɔgɔ la mais nous on ne connaît pas ça an b'an ka courant sara prépayé de b'an bolo an b'an ka courant sara ka crédit ta mais crédit tɛ sɔrɔ hali ni bɛ fɛ ka débat ye peut-être ni ala ma fara anw kan ni débat yɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a a lajɛ sisan parce que non n bɛ fɛ ka min fara comment on appelle a bɛ se ka kuma kan jumɛn ye ministre ka CNT visite dɔ senfɛ député kelen k'a wele il a parlé d'Albatros ko wari min bɛ sara Albatros mɔgɔw ye ko a man o tɛ kɛ quoi k'a wari ka ca baara kɛta ma mais fo bi jumɛn de bɔra a la. olu y'o démenti. non u ka ni ministre kɔni kumana qui dit que min bɛ ka kɛ o man ka kɛ en principe acte juridique dɔ kan ka o suivre quoi il doit avoir une plainte au fait. Albatros a démenti o kana donc o de ye n y'o de fɔ c'est pourquoi j'ai parlé n ka kuma kɔni sa ko continuité Mali projet la ministre min na ne ye baara min kɛ ni e y'o bila ne taara don min na a bɛ ka papier bɛɛ bila kɛrɛfɛ ka na ni papier kura ye ni énergie directeur min nana ni o ye baara min daminɛ ni kura wɛrɛ min sigir'o nɔfɛ o bɛ dɔ in ta bɛɛ bila kɔfɛ il va chercher d'autres partenaires pour i ka contrat kura wɛrɛw signer an bɛ t'o la courant ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di. Païtaw an kan ka mun kɛ bi au-delà de l'émotion. Bon, au-delà de l'émotion, je crois que manifestation minnu bɛ sen na wulikajɔ min bɛ sen na
c'est le droit le plus absolu. Oui, et citoyen jamana dembeka ke ama fema bema ibi nishongoya tamake ou be nishongoya siglike nous sitingi wajibi mais kamoro balko feneke parce que lorsque nous avons un bourse du travail, mais nous je ne peux pas comprendre. Moussa Traoré n'a pas de dictature à bourse du travail, ni de la bourse du travail. C'est sacré. C'est sacré. Voilà. Mais c'est grave. Et en gros, les gens pensent que ce sont des journées de bourse du travail. Donc, symbole de est reconnu internationalement. Ni tout là qu'on a droit force de l'ordre faut y mangader non. Mais vous savez tout dit. Bourse du travail. Dit abidien euro ni tout là qu'on a droit c'est fini. Mais gazette tia kono politique était doit kono kata. Mais c'est là le problème parce que le problème c'est quoi? Moi bi font que ça dit que principe tiko la touni et ato ntano ma wutu na valeur tifon la touni. Sinon c'est pas normal. Moussa n'a qu'un dictateur avec nous mouvement que la bourse du travail qu'on a droit au bétoui. Mais je peux pas comprendre. Et jusqu'à preuve du contraire, ma foi, comme dictature là, je crois que depuis Souibeka ils ont commencé. Pour bourse du travail qu'on a c'est quoi ça? Maintenant, fin pour les mieux, parce que comme il faut, nous tout arrangé, nous faisons tout arrangé au bout de la Covid. Mais nous faisons cadeau et Covid. C'est ce que moi je ne comprends pas. Maintenant, flamme est joué. Nous sommes au fait nous dire là. Maintenant, autorité, il est temps que en a beau à trop énergie thermique n'a quoi. Il travaille non, clé de gang gauche, gang sans fou, gang c'est fou. Quand je suis fou, quand je suis fou, anti n'avoir faux sur clé là. Vous savez tout clé, fila. Donc ni pour un kata aller en asso ni font la guerre. Maintenant il faut que l'État encourage les politiques, c'est-à-dire que voilà, pendant ni fait nous fait ko accès au niveau n'aura, c'est-à-dire que Cameroun encourager kato là, bi moi mais c'est-à-dire que Michel là quand investissement qui est sous là jusqu'à 100 200 millions. Et c'est que 10 millions investis pendant là, tu as 7 ans 8 ans de garantie tes factures sera. Il faut encourager les gens, les gros consommateurs, ou qu'à bon nika, qu'à bon énergie, comme moi, moi, qu'à panneau, que vous êtes 10 millions, 15 millions investis par là. Qu'à énergie de fantasme, en ce moment, au moins, même les camps, c'est-à-dire, quand consommation, quand à la guerre, parce que quand consommation, fait oublier, moi, je me rappelle une fois, c'est-à-dire que souvent, que ma belle-mère me rappelle à la couleur, garde du camp, c'est-à-dire que, au sang, d'autres juges pour contrôler, à qu'un contrôle sévère, il y a du black à vous consommer trop, dit consommer avec modération. Et moi, tiens, ma bon, à ma classe de titre, là, au robinet pour le plus de 4 mois, que dit 24 avec chourou, quoi. Voilà. Maintenant, il faut rationaliser ça. Avec rationaliser, juste un exemple. Vous donnez un forfait à chacun. C'est-à-dire, forfait me dit, ma forfait va utiliser. N'a pas d'affaires, ni caloma, ça, faut te dire, c'est-à-dire qu'avec le système prépayé. Maintenant, même les agents de l'énergie, c'est-à-dire que leur histoire de 10% là, c'est pour que, mais mieux le 10% sera, à toi 90% qui paye ça, en débat ça. Et maintenant, juste, moi, mon énergie, moi, on a 200 000 francs, ou à binani djinn courant, à Wanan de ça. Et au Wanan, il y a auto fait ça. Maintenant, on a juré que maintenant, il faut que bi, en a si, qu'au des fois, c'est-à-dire que objectif, n'ania que mais, qu'à courant du million, nous, quand on a ça, ni bébé réglé. C'est-à-dire que, mi me carburant qu'on a au bas, à carburant, ko amogo tola mi me enragé en bout de quai. C'est-à-dire centrale thermique ou entretien à donata à bonata. Allez au carburant mi bena au be détourner tout mais à la drone wado. Voilà. Malika mungara. Eh bon, kaba ni émotion be bolengo. Émotion be kabola ni ni ko proposition ma fonte proposition parce que ne ma sara o kama mais comme me plateau la proposition pas mais il pour la bonne là. Oui, mais pas proposition me que ça n'est c'est mon le gros consommateur la pour boire parce que les messieurs qui a déterminé on a une dette de plus de 2300 milliards de francs CFA. Les 2300 milliards de francs CFA c'est pas toi kaba, pas ta hôtel en chité. À Djouta ou non parce qu'on va sera prépayé là. Al conventionnel du boulot ni un mois qui est cassé 2 mois mani ma sera obinatique. Un mois. Ou obinatique à bifé. Donc nous au dossier ça déjà que au bodon déjà ko juru de création bien ko courant hakya tambe la tika se ka di. Mun bané ka sera. Ay courant ko là pas toi avoir comment moyen bolé déjà. Quelqu'un qui arrive à investir plus d'1 milliard
ko do ka usine na parce que o do usine na so ka anga soko nto floga même usine na plus d'1 milliard ko do usine et te disait qu'on a 100 milliards de pour électrifier pour pendant combien d'années que soko sera gratuitement et c'est ka fait mo law en même temps on était né 100 et quelques millions d'euros il a panneau solaire pendant combien d'années il te courant sera pendant combien d'années au beka courant wari il ta sera des milliards sera pendant combien d'années courant ko la donc anga la ñoo bolo o solution do a courant hakya mbe wira ñu la courant hakya mbe kat se ka di be ma ñoo fait donc nat se ka di be ma ñoo fait munu be courant sera consommateur ka boire munu be courant sera u ka doluma mun te courant sara u ka tigɛ ka bolu fɛ olu k'u débrouiller cogoya wɛrɛ la les institutions na groupe électrogène bolu fɛ ni courant tigɛra e fɛ groupe tɛ fɛ mais groupe bolu fɛ olu tɛ courant sara caman tɛ baara kɛ su fɛ namisa olu tɛ courant sara kaba olu tɛ courant sara mais ni courant tigɛra groupe mɛnɛ olu fɛ mais groupe tɛ mɛnɛ e fɛ e mun b'a sara courant tɛ fɛ donc an k'a lajɛ solution ka fɔ fɛn payitaw ni ami baba se mun fɔ sisan solution bɛ sɔrɔ nin na sisan Dramane Coulibaly avait fait ça. Il war juru bila il m'a sara compteur be bo prépayé be do fait prépayé mi il est mun kala il de consommer. Donc je crois que la solution doit être nos crasso bi sam bela gele mi lafia les gros consommateurs nous le be borata bébé courant sur wa fa tobe tout. Donc je crois me faire mun fodron on te comme il y a fois un plateau quand même une proposition fitine donc ouais on masara rien n'aw sara la an se ka proposition wɛrɛ kɛ mun bɛ jugani ne wa k'a fɔ ministre na k'a fɔ ko solution t'a bolo o ye k'a da la magama kuma quoi. Sinon ne yɛrɛ tun bolo ni ne kɔni tun b'ale place ne ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ k'an sigi tan cogo la ka conférence de presse kɛ tan k'a fɔ ko milliard hakɛya de juru bɛ an na ne nana ne ma se ka stratégie sɔrɔ o stratégie min bɛ se ka na ne labɔ cogo min na juru b'a la o juru bɛ se ka sara solution bɛ sɔrɔ o stratégie tɛ ne bolo ne b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nafa tɛ ne na ne bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la nafa bɛ na yɔrɔ min na n bɛ démission n bɛ taga yen nɔ mais ka tila k'i sigi k'a fɔ ko baguette magique t'e bolo kaban o dɔgɔma de jamana kɔnɔ. parce que an bɛ mun kɛ. Isa n ye min fɔ n ka kuma fɔlɔ ni filanan na n bɛ segin o kan parce que courant ko tɛ bi kunkolo dimi ni ɲɛdimi dɔrɔn tɛ badabada baara de don n y'o de fɔ n ko il faut que les projets se suivent ne ni ministre de l'énergie kɔrɔ dɔ kumana a ko ale bɛ wɔ ministère la waati min na a ka ca san 10 ye bi lui il avait déjà mobilisé plus de 100 000 milliards pour l'électricité et 500 milliards pour l'eau a bɛ bɔ yen don min na mais a bolo a wari kɛra fɛn fɛn a m'a dɔn donc tant que an b'o la baara foyi tɛ se ka kɛ Mali courant ko la courant ko ye facteur fitinin facteur n ye min fɔ au fait qu'on ouvre l'EDEM à la concurrence ça exactement au fait kurantigɛ ko de don concurrence kɛra on m'a dit que ne ni dɔ kumana o ko non ko taxi t'o permettre n ko jɔn de taxi ko tɛ mais est ce que o bɛ jamana wɛrɛw la ka concurrence kɛ a bɛ yen sa Côte d'Ivoire a 2 fournisseurs d'énergie Côte d'Ivoire tout près a 2 fournisseurs d'énergie ni min ka di ye i bɛ t'o la exactement u b'u jɔ ko c'est une question de prix mais Issa ni question de prix don ni ne ko courant kana tigɛ fɛ je préfère aller payer cher où est le problème ne de ko courant kana tigɛ fɛ tuguni je sais que mɔgɔ dɔ bɛ se ka courant ne ma et je paye cher mais il y a pas de problème ni min courant kana tigɛ ne fɛ j'ai pas les moyens bi ka groupe ça mais je peux pas avoir les moyens bi ka courant sara chèrement chaque mois pour que courant kana tigɛ fɛ o mɔgɔ kɛmɛ ni mɔgɔ min ka baarakɛyɔrɔ la les gens investissent énormément u ka radio u ka télé ni fɛn na pour que courant ka tigɛ u ka matériel tiɲɛ kuma bɛɛ ça donc on ouvre l'EDEM à la concurrence oui question de loi codée. Maintenant, mieux dans l'immédiat, nous le faisons. Bibina, il y a un problème, il y a 2 poids 2 mesures. Il y a là. En fait, souvent, les milliards de quoi en fait. Parce que Bibino, même ministère là, la plupart du temps, le groupe Sikoda là, il ne peut plus parler. Mais nous, pour la la Chine, le groupe est récupéré. Mais ça sert à quoi? Oui. Et qui va groupe la bi, il y a quelqu'un pour que Malien ait sa condition qu'il serait pour bénéficier. C'est pourquoi souvent j'en veux pas aux policiers parce que vous savez l'un doit kama. Selon lui il avait gala monsieur courant là, on peut vous gala quel monsieur. Ils ne sont pas privilégiés plus que nous, la plupart de vie en effet. Mais question d'ordre code nous n'y a pas d'ordre il faut exécuter à Bana. Sinon on met quelqu'un minke. Bien mettre transition, mais il n'y a pas un militaire qui avait marché ici. Qui avait protesté, comment on appelait, place de l'indépendance là, sur la semaine délicat, mais qui bénéficie en premier lieu. Donc, nous mettons quel habit. Il peut être traité de tous les mots. Moi, je sais que Jamana fait, Jamana on est sur le ministre contour là, Jamana fait filtre Nekana, Tigera, ça pose un problème, insécurité de Jamana Fambe. Mais Bini Kourango stabilisera. Mais attends, nous même maintenant, nous qui l'avons sur tête à beaucoup et quelqu'un d'obo courant non, pas du tout. Donc, on évite ka mɔgɔ kɛ n'a fɔ jamana jugu jamana in ka d'an bɛɛ. Ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ an b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ a ma kɛ balilabɔba ye ten tɔ ka sababuya kɛ a bɛ ɲini ka na wagati jan bɔ hali n'o y'a sɔrɔ juge Nape avocat général Nape tun ye kuma kelen min fɔ cour d'appel y'o kuma kelen fɔ o labanna cour suprême na o fana ye o babu kelen bɔ k'a bin k'a fɔ ko foyi tɛ sɛbɛnfura in kɔnɔ
Ami Baba Sissé, procès Mimbewe pour déstabilisation de la transition à Kuntiara. À Kuntiara, tu vois, à Balla et là. Bon, je pense que quand on vient, parce que nous avons en Girna, cadeau à Kono, cadeau à Kelekono. Amadou à Kelekono parce que Arastaredo. Parce que je pense que Nere Kisira ni Kosugula. Parce que au moins Arasta Minara. Nere Tumina Mina. Mais je pense qu'à quoi peut-être toi tu en sais quelque chose par la suite. Parce que moi, je fais faux. Ce n'est pas qu'à ce qu'il faut, mais je fais faux. Ni moi, il est il veut comment tout. Donc, Arasta Minara Chogomi, un yo keleke kafo à Tisserake, ou follow. Flana et Dume, à Forako, Arasta et Minke. Arasta veut que Fembeke n'y mais par rapport à un coup d'état comme un Mounumba Doni, on était convaincu que au Tisserake. Coup d'état beke, police tala, gendarme tala, Sadasu tala, au Torote faux. Mon chaman tombe kenama. Donc, globalement, montage Minkera, à ma balinela, et de là que n'est interview, ni au Kellen de Pignana, Moma, n'intelabant fouilla, parce qu'il n'y a rien là-dedans. Et je pense que ça a renforcé d'abord Arasta, et puis ça a donné une certaine image aussi à la justice. Parce que c'est vrai, Juju de Tumina Konyami, mais Juju Faradia à Konyanabo, et où nous devons faut consommer. Par exemple, à Balela, ni Femini, à Pointiara, Jamana, qu'on a consommé. Quand on a nous qu'on a, on va puncher les Tchouka à Balela. Bon, comment bon, moi personnellement, à moi Balela, parce que c'était une procédure bâclée. Procédure bâclée, et ni procureur qui a réquisitoire. Juridiquement, ça ne tient pas debout. C'est des arguments tirés par les cheveux. Parce que tout simplement, Nico, il y a réquisitoire pour Saraka Bora, Sogo, bon, droit là, Mali droit là. Bon, parce que, vous voyez, Ambe Choubra de là, peut-être que nous avons là, au tribunal, mais Mali droit là, Saraka Bora, Sogo, Klala, Karamogofi, ça ne tient pas. Ça ne tient pas là-haut. Il dit, c'est-à-dire que prévoir année droit à au dossier à la fille. À au dossier à la fille. Mais, même digné la nivela, c'est que Kaba, moi, c'est-à-dire que justice déclare le colonel fait en boulot, quoi. Alors que justice, quand il y a ni CV, c'était ni c'est un moment. Il y a une justice, ma justice est blague, c'est-à-dire que ni donnant les moules qu'on a dit, ni colonel l'a dit, clé quoi, qui l'a bon. À la sortie, là, il clé ne me voit pas. Donc, moi, cité, c'est justice, ma, c'est comme ça, quoi. Mais en justice, dossier de la parce que nous, on a tout le temps dénoncé, parce que nous m'avons dit que c'est là, quoi. Oui, d'accord, nous, on peut faire des dons. C'est-à-dire que, moi, je vais terminer, quand on enlève au fait, non, et après, ni pression, il faut qu'on judiciarise les dossiers. Mais en Bouya, c'est-à-dire que justice porte d'entrée fladée. C'est-à-dire que policiers, gendarmerie, les officiers de police judiciaire. Yeah. Donc maintenant, mais, Kanake, est-ce que vous voulez, est-ce que Bara Diegono, pour que tu enlèves au fait, quand nous, il y a Guana, à Tasma Kalamama, Kata Dijuma, donc on a solution là. Bon, ok, bon, ça c'est Nina, c'est-à-dire que quand tu prends les personnalités, c'est-à-dire, Abene Djoro, Abene inquiété Maliko là, parce que je ne peux pas comprendre, ni Fantan Rane Mako, Bingara, Kaka, Akon Dragala, ne va pas tirer, parce que, et Jamana, on a Mogoshiti Kishi, Mogoshiti Toy. C'est extrêmement grave, sauf que ne pas oublier également que ni Bella, en un moyen, en un dorme, en un flafla, impôt de mobiliser quand la procédure nous est. Parce que quand on a jugé qu'à Douta, qu'à Bota, c'est pas gratuit. C'est les fonctionnaires de l'État. Mais c'est le moyen de l'État au début de là. Et pourtant, tout le monde sait de pas d'amener qu'à Kolangolo. Qu'à Kolangolo, façade, Kalonani, qu'à Kalgato Lamani, tu vois là. Alors qu'il y a un award de faire la work, mais c'est quelqu'un voilà. Donc vraiment, on est venu pour là. Kaba, Ninkoina, je crois que le temps a donné raison à nos présidents des différentes organisations fêtières de la presse. Dramana Lukone, Katase, Basidikima, Basel Banjuguma, Fokatase Modo Fanama. A Wati la Mrotu mou indexé Koukena for oui, deal de Mouni Arasache, raison pour laquelle on a ça demain. Doga Mate Doga Moumadafan. Parce que Mou Ike, quelques principes de l'Okonana. Et c'est que déterminé que Jamana, quand nous avons fait Chara Jamana, et que la SE, comme Willidron, qu'on va t'amener. En même temps, pire Kaba, service de renseignement, au bétam Romine, Euro.
ça veut dire que c'est fini, Barabana quoi. Non, ça veut dire que c'est fini, Barabana, c'est-à-dire, et maintenant, quoi, enquête, mais depuis ce jour-là, on a vu, nous sommes battus que pour que la judiciarité, que la judiciarité, il faut que ce Watim, pour quelqu'un qui ce soir, c'est là j'ai dit que ce dossier est vide. Parce que, essayer de masser la prévu sur la faut que l'enquête continue, parce qu'il y a un tête pour qu'elle m'a trouvé, gendarmerie de la fois, quand elle a tout le monde qui a enquête, donc, qui a audition, est-ce que quand même, on audition, enquête, ça veut dire que ce dossier est vide, ou on est un soupçon de rendement, et Flana FMI, Kafoko ni dossier là, Kafoko, yala ko avec Balimola. Depuis la dame, bella de l'entumbano, Kafon, dossier in a birom na tantola. Juste c'est politique. Car ça de Kumana, bas d'amener. Sur le pato à Kumana, quand tu demandes au juge, c'est qu'à Tamoro, parce que comme Rodo trahir, on a Missiricono. Kaba, ne devait nous sur le Missiricono, ne devait nous donner, elle m'a classé la yann, cassé le word, ça faut c'est l'âme si qu'elle a fait un barreau de cœur. Voilà, mais Gagnon avec Anna sur Kafoko, ça faisait les deux, ça faisait le coffre. Nanga, Moufonio, avec la Wika Tao. Obsekakewa ne tseke wulewa obsekakewa mais pour état d'humain prévu d'humain B ka fo pour état ni a so lutu ngana a ou ya préparé avec des militaires walma aka fo ko civil yere de bina ba ke kurta ko militaire na ko ato achever au kake mais quand même il taso ya prévu donc le kuma kan dobe mba ira ka fo tiena be mais no shite ka ba ko enquête ka te albe ko parce que carte de voter donc ko ba ira déjà avec jamana ko bingali de ka fe mo ko k'a fɔ ko a waati la an tugu kan bɛ kuma i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman tun bɛ siran ko a kuma ɲɛ an ko ayi i kana siran kuma ɲɛ o parce que bi bi in na a ye ninnu de sɔrɔ a bɛ se k'an kelen n'a bɛɛ sɔrɔ don dɔ u bɛ se ka n'an bɛɛ cɛ don la nin kelen kɔnɔ ka taa n'a ye ten tɔ n'an bɛɛ y'a sigi an da ma kun a bɛ k'an bɛɛ lajɛlen donc c'est maintenant que a ka se fo ka sira dan na k'a fɔ ko est ce que mɔgɔ minɛ est ce que ka baara ye ka renseignement de di bɛɛ b'o dɔn n'a ye renseignement di gendarmerie walima polisi ma an bɔra nin dossier kan karisa a bɛ ka nin kɛ c'est à la gendarmerie maintenant d'interpeller la personne kabla justice ka bolo kan walima ka taa tigi minɛ walima ka enquête ka ko la mais de toutes les façons ni essayer kɔni nana ni affaire mun ye kɔni ça veut dire que c'est fini kaba parce que essayer même dans ta propre famille i bɛ taa sɔrɔ essayer yɛrɛ b'a kɔnɔ donc o kɔrɔ ye mun ye essayer ma ka kɛ ten dɔrɔn ka mɔgɔ minɛ k'a fɔ kumakan dɔ walima soupçon ma ka après ka mɔgɔ wɛrɛw wele ko ka enquête tɔ approfondir enquête jumɛn approfondir en même temps kaba n bɛ nalen ninnu minɛna mɔgɔ jɔn kama Boubou si c'était wa mais Boubou ce n'est de Bamakɔ yan wa a minɛna wa Boubou c'est non kana fɔ hali n'a sɔrɔ a tun dogonnen il a été très clair Boubou est là il a été très clair oui mais Boubou est là Boubou a Matam il est là il a été très clair et son avocat même a fait lors d'une conférence de presse ka engagement di bɛɛ ma ko ni convocation bilala ka na d'a ma don min na k'a bɛ taa jaabi jɔn ye convocation ye qui a vu ça convocation a dit a ma convoqué mais est-ce que t'as la premier ministre ya yɔrɔ ye o y'a ka premier ministre mais pourquoi u y'a fɔ k'a bolila u m'a fɔ fɛn na k'a tɛ yen o k'a ma ye yan il est introuvable c'est pour cela k'a avocat bɔra ka kuma qu'il est là ils ont dit que Boubou est introuvable. Boubou a parlé. Mais là-bas, il y a le ministre, le secrétaire général de la présidence, avec elle m'a interpellé. Donc, c'est comment c'est avec dernier quoi. Oh, c'est qu'à Morodo, Mungara, où tu l'as mort bien, t'as qu'un affaire au thé, qu'au tour, qu'à donner, d'autres intérêts. Nous, tu veux comment la chose, ça les dérange, au droit, tu veux qu'on dame, mais justice à Kabbalah, qui a trouvé la casse ça, d'abord, mais justice qui a un renforcement dans un état de droit, en fait. Mais oui, là. Mais c'est désolant, en fait. C'est très désolant. Pour une fois encore de plus, Mali Kono. Un sujet de justice aussi important comme la déstabilisation de la transition, comme c'est qu'à juger, quoi. Ce n'est pas du tout possible. Parce que seulement, il y a eu vice de foi. Et ça, c'est très grave. Moi, je pense que nous mettons services d'État là, qui doivent connaître la justice pour connaître les rouages de la justice. Quand on a donc, ni mauvais mini, ati quand on a mini, ni mauvais kiri, ni quand on a ati kiri. Mais autre c'est la oui, quand on a ni bain beke, en faisant fi de la justice. Et c'est pour gagner le fond, Mali juste à vous renforcer. Mais à fois quand on parlait un peu des 60 ans de la démocratie. La démocratie doit s'embréber 30 ans plus tôt. La justice doit s'embréber, démocratie doit s'embréber justice à Joanola. Mais nous devons les mettre sur la Ureka, mais à vous renforcer. À vous renforcer parce que à tous les niveaux, on a vu qu'ils ont dit que pas le fond, mais la forme pose problème. Et d'autant plus que justice sera là. Les formes tiendront fond de la jet. Pas du tout possible. Si la forme n'est pas respectée, nous respecterons
bara fɛn fɛn kɛra o kɔnɔ o bara bɛɛ bɛ jate fu ye et c'est désolant k'a fɔ k'an ye ni mankanba in bɛ ci ka mɔgɔw minɛ k'u priver u ka liberté la k'u priver u ka denbaya la pendant 4 mois ou plus Issa ko bɛ laban ni situation in na. Je pense bien que dans un pays je ne dirais pas que le mal n'est pas sérieux, mais dans un pays sérieux, sanction kan ka kɛ nin ko in. Il y a des gens qui doivent être sanctionnés. Ayiwa, kuma min cayara ko in na kosɛbɛ o ye mɔgɔ caman ye justice fɔ. Jɔn gagnera justice wa, jamana wa, walima minnu jalaki kun binnen don ka jɔn de gagnera e bolo. D'abord, que dɔ fara Basaro kuma kan. Sécurité d'État, c'est des têtes qui sont là-bas. Il y a des juristes, des journalistes, des militaires chevronnés. Mais c'est des gens, ils violent quoi. Sinon, ce n'est pas la première fois. Avocat Hassan Bari. Il y a une procédure là-dedans. Ministre il y a une procédure là-dedans. À fort, il y a le secrétaire général de la présidence. Il y a Maria dit sécurité d'État. Et Abuta Otigimine. Maintenant, John de Gayana, Aya Fochomi, justice Djora Djora. Il y en avait ces cours suprêmes. Je pense que depuis le cours d'appel là, ils ont été clairs. Ils ont demandé de laisser l'affaire parce qu'il faut y avoir. Au cours suprême a confirmé. Mais moi, je gagnera d'abord, surtout pour moi, pour Arasta. Parce que n'y a pas qu'à Arasta, à tout le monde, il y a une affaire beke. Mais il y a une affaire Woulila. Moi, je suis de Woulila qu'à demain. Hal Alain Momo de Kankelefo. Allez, digna mon chamanka, mais ou be Woulila qu'à demain. Parce que c'est le principe quoi. Galon et galondé. Nous, on était d'accord, on n'avait pas de problème avec lui. Mais il y avait des gens, c'était chien et chat. Mais pourtant, lui, il a coûté chéri pour que quelqu'un. Donc, allez gagner à audience para do farlaka. Parce que l'injustice, là, mon shit, c'est qu'on cautionner. C'est ce qui s'est passé. Bon, les autres, là, où nous donnons des conseils. Parce que n'y a pas qu'à c'est surtout, moi, on va rester à drone comme il faut. Sinon, les autres, là, moi, on va tout donner, n'y a pas tout chier dedans. Ni à rasta boire là, nous touchons dedans. Mais à faire quel est ni quel demain et ou belle demain. Même les avocats, c'est comme ça que nous refera la nuit quand kakete. Donc je pense que c'est Rasta qui a beaucoup plus gagné, en tout cas jusque-là dans cette affaire, à l'injustice. Parce que ça montre que la justice, pendant, vous savez que mais il y a des juges vraiment, jusqu'à présent, ou miri. Parce que en de la capo, il y a un juge demain comme là. Ante souligné, ce n'est pas pour que n'aille pas jouer ou quand toi. On va faire drone, Bouakar Pentaga Fochomi, ni mo donna Fantani Fama ou mo, Amanake Chocho, il faut que Sharia Kafo, Anyama. Sinon, eux-mêmes ils sont sujets de droit. Bon, ministre de la justice, Korodo, Jamana, Yamogo, où est sauvé la République au Kéran Natougoua. Bon, je ne dirais pas que est-ce que Jamana Yamogo est sauvé. Parce qu'en fait, je pourrais revenir toujours à la question qui a gagné. Pour moi, personne n'a gagné. Parce que c'est l'image de notre pays. En Jamana, l'image de Tara, tantôt, Kafo, un pays amène pour l'homme de Kono. Mais c'est grave, parce que en me dit pour l'homme de Kono, faut n'a pour l'homme quoi. C'est-à-dire que un sujet comme ça, qu'a essayé qu'a implication là. Et essayer masika basoro dasera masika peru foi bokadi kata mo enlever au net ngo mo arrêter parce que quand tu ni tara mo mine katana yi c'est-à-dire que sans procédure judiciaire il y a enlevé parce que nous de votre tribunal donda est fladé et gendarmerie police le procureur c'est pour la République, c'est pour l'État, c'est pour le gouvernement. Si ils ont envie en cigara karsala ni fena. Il faut demander au procureur d'actionner l'action civile à Caminetro, à un moment où est le problème. Maintenant, à judiciariser, à ma judiciariser, au terme où on fait non. N'est qu'on n'y a pas la CAFO, d'autres gagnent, non. C'est-à-dire que personne n'a gagné. Et nous avons tous perdu parce que c'est l'image de notre pays qui est partie comme ça. CAFO amène qu'elle a bella, dongo do beti, dongo do mobi fera, dongo do anga, c'est-à-dire que fini, tiki do be bi, c'est-à-dire que bamanchi ou ni fait ce qu'on peut faire non. CAFO on peut faire. Jamana abe bo bila ka chini soro abe washina ka chini ngena soro machiti ke ala ka don o joro tauna ameta ni dossier souli kana o koka keta ka en queue de poisson
Malik, kaba ni justice wulila ka jɔ jamanadenw bɛɛ bɛ lafiya o de kosɔn n bɛ profiter nin fɛ tɔw ye mun fɔ n tɛ segin o kan mɛ n profiter nin fɛ ka kuma Sam ni Silima fɛ déjà que Sam ni Silima u kɔni ka baara bila dɔrɔn hakili jiginna Sam ni Silima ye kiiritigɛlaw ka tɔnba de syndicat les deux syndicats de magistrat ka f'u ɲɛna jamanadenw t'u contre la ka f'u ɲɛna k'a fɔ u kana ka baara kana dan dɔrɔn ni dɔ kumana dɔrɔn ko wayi ko outrage à magistrat u k'o dabila u k'u ɲɛsin jumɛn ma n'olu ye u ka milieu yɛrɛ c'est-à-dire ka baara k'a ɲɛma jamanadenw yɛrɛ de b'u kokɔrɔma don parce que jamana tɛ se ka développer cogo si la ni justice tɛ kaba n'i ye jateminɛ waati dɔ tun kɛra o Sam ni Silima kelen tun bɛ gɛlɛya tun b'u ka mouvement yɛrɛ kɔnɔ f'a cira 2 ye dɔw taara dɔw wɛrɛ créer fan fɛ o tun bɛ fɛ parce que ka Maître Konate to ministère la waati min na gɛlɛya tun b'u ka syndicat ni Maître Konate ka département a wagati la mɔgɔ minnu ye wulikajɔ yɛrɛ kɛ ka syndicatw dɛmɛ a wagati la je me rappelle bien chaque fois ne tun taara u b'a fɔ ko ka kuma di Kasoge kama Kasoge de tun bɛ c'est à dire parce que ale tun bɛ Maître Konate ka kumakanw de fɔ hali Maître Konate taara plateau ka don min na Ortem na an taara interview ɲini u fɛ ko k'a di Kasoge ma Kasoge k'a répond je crois que aujourd'hui même n'i y'o bɛɛ jateminɛ parce que anw ye kumakɛlaw de la presse an bɛ kuma y'u dɛmɛ a wagati a don an y'u dɛmɛ kojugu ka waati la u ka conférence tɛ mun ye an tɛ taa mun na u ka kumakan tɛ mun ye an tɛ mun partager mais aujourd'hui parce que anw bolo injustice kɛra u la injustice kɛra u la wa anw bolo anw jigi b'olu de kan parce que n'olu de ye cɛsiri jamana bɛ taa ɲɛfɛ jamanadenw bɛ taa ɲɛfɛ parce que ni ji tɛ jamana mun kɔnɔ a tɛ taa ɲɛfɛ mais aujourd'hui sauf que toujours aw tilalen don oui aujourd'hui an ye mun faamuya parce que n'i y'a en quelque sorte, c'est-à-dire c'est la presse quoi, presse de beka pokasi ta toujours parce qu'on ne veut kuma kaba. Ni to ta kala olu ka kuma kan daw te yo. Mais presse la ka radio ka be kuma kan beme. Bollo sanfla fa no ressources avec kuma kan beme, abita télé la kuma kan beme, ibita so kuma outrage à magistrat c'est un journaliste qui est incriminé. Donc je pense qu'aujourd'hui nta fo ko fo buka baram ke bien vrai wo ka corporation kan buya be kan ka baraka kan ke i ka corporation ka buya mais olu ka baraka kan ke ko corporation buya le jumɛn o de ka se ka tsaya ka tanga da wɛrɛ ka ku ka mine ka se ka se ni mun nana cogo min na u kana to ka fɔ gouvernement c'est ce problème pour ka mɔgɔw b'a fɔ a ka bon ka fɔli ma en même temps me yafa deli ala fɛ siɲɛ 37 ala ka yafa ma mais diɲɛ tɛ dugukolo sanfɛ a bɛ fɔ ko juge n'a fɔ magistrat bɛ ala place de la dugukolo sanfɛ c'est le demi-dieu ça n'u ye mun fɔ hali président tɛ se ka bɔ la président bɛ se ka mun kɛ kiiri tigɛlen kɔfɛ k'a gracier président bɛ se k'o de kɛ donc u man k'u yɛrɛ to gouvernement tɔgɔ si k'u manipuler ka fɛ ça ne t'a fɔ k'u manipuler non dɛ mais u man ka sɔn ko bɛ ko la ka tɛmɛ o fɛ quoi donc n bɛ profiter o fɛ k'o fɔ ka fɔ ouais n bɛ profiter o fɛ k'o fɔ n tɛna fɔ k'a fɔ lagosi tɛ mais conseiller don mais kaba problème bɛ yɔrɔ min na hadamadenw don u bɛ se ka fili n'a fɔ ne bɛ fili cogo min na ni ne filila olu kan ka ne corriger parce que olu bɛ corriger le kama corriger le ye jumɛn ye sariya ka kiiri tigɛ de o corriger le don ni ne filila olu de kan ka ne corriger mais ne fana bolo k'a fɔ k'olu bɛ filila ne fana kan ka conseil d'o ma ne tɛ se k'olu corriger dɛ mais ne bɛ ladilikan dɔ de d'u ma donc o de kosɔn n bɛ profiter nin fɛ ka yɔrɔ f'u ɲɛna en même temps n bɛ mun fɔ justice n bɛ se ka fɔ nin yɔrɔ la Bayitawo y'a fɔ k'a fɔ ko mɔgɔ si ma gan yɔrɔ jamana kumasulu don parce que en quelque sorte a yirala k'a fɔ jamana justice bɛ cogoya min na mais ne bolo yɔrɔ dɔ la u gagnera yɔrɔ dɔ la parce que u bɔra u ka c'est-à-dire u bɔra yɔrɔ dɔ in na ka se ka bɔ ka danaya sɔrɔ ka danaya sɔrɔ yɔrɔ min na k'a yira k'a fɔ ko dossier min filɛ dossier min taara fɔ SOE la o kɔni tɛ dossier dɔgɔmani dossier min k'a fɔ déstabilisation de la République o tɛ dossier dɔgɔmani dɛ mais juge ka courage sɔrɔ k'a fɔ ko le dossier est vide o ye courage dɔ o kɔrɔ b'a yɛrɛ k'a ye kunbabili sɔrɔ en même temps m'a yɛrɛ yɔrɔ min na Aïdara fɛ comment dirais Aras Badji a fana ye popularité dɔ sɔrɔ a ye notoriété dɔ sɔrɔ nin kɔnɔ parce que a kɛra sababu ye mɔgɔ caman tugura kɔ a kɛra n t'a fɔ k'u tugura kɔ a ka idée kama hali n'a sɔrɔ gɛlɛya tun bɛ yen mais u y'a défense ta parce que ko bin kɛra a kan o kɔrɔ bɛɛ b'a yira tiɲɛna mɔgɔw bɛ fɛ ko ka tigɛ jɛlenya kan quoi an ka dibidibini dɔ bɔ la. Basaro jɔn gagnera. Isa n'a bɛ fɔ ko kulu gagnera parce que mɔgɔ gagne tɛ bɛɛ k'o kulukulu de arasa minnu minɛna u tun bɛ kulu de kɔnɔ jamana fana ye jamana kɔnɔ den bɛɛ n'o ye kulu ye minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la olu ka baara o baara o bɛ kɛ ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ye hali ni an bɛɛ ma ɲininka bɛɛ la kuma bɛɛ hali n'a bɛɛ t'an bɛɛ sago ye kiiritigɛ la o fana ye kulu dɔ ye kiiritigɛ la an bɛ o de fɔ jamana jɔsen belebeleba démocratie yɛrɛ jɔsen belebeleba o ye kiiri ka kɛ a kɛcogo la ni a ma kɛ a kɛcogo la u ka se k'a yira a ma kɛ a kɛcogo la donc nin baara in ka kɛ fu ye donc ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ ou bien ni kulu bɛ sɔrɔ kulu min bɛ se ka nisɔndiya yira ko la k'a fɔ k'u jɔ jɔyɔrɔ la an b'a fɔ bi o kiiritigɛlaw ye nka n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ Isa ni nin ko in fana tora ten a man ɲi jamana yɛrɛ ka image de ma parce que peut-être que le mot peut paraître fort mais a bɛ médiocrité de fɔ baara dɔw la mɔgɔ tɛ se ka bila jɔyɔrɔ dɔ la k'i bɛ baara cogoya dɔn je dis bien ni sujet important comme déstabilisation de l'État k'a fɔ k'o tɛ se ka juger à fond c'est
pas du tout bon pour l'État. À terre, façon, comment oui. D'autant plus que, quand droit de l'homme, quand Nations Unies, organisme international, qui a investi dans la carrière, parce que, généralement, quand sécurité là, quand procureur il représente le ministère public au fait. Il est là à fond comment donc on lui jamana kono de le représenter. Na fera pour les baram ko baram ou amberima kuma shuli. Fitine dron et aya fo chokomi et Jawara que SA watila. C'est vrai ouais fo chokomi. Là où ils ont pêché seulement peut-être procédure. Sinon au moins Jawara ka watila. Kuma kan tumu bolo. Ou y Clément Jalakimina. Kuma kan tumu bolo. Oui, il y avait des faits, il y avait comme fin tout le avec tout le il y avait la matière. Voilà, il y avait la matière. Mais on se demande sécurité d'État, on se demande où est-ce que quoi. Même nous journalistes là, à quel ni affaire secondaire, n'a tout maltraité. Fin de tout mes cambolo. Hanna kera papier fitni. Aywa, atarata don balla ko bakara mi yem ko ko sikirendeni mi o ye ka fo chadu masake ni ale reye on de men ko baye tarata don gala jele lani apna boni ye ka fo ale ntanyana keleke erola ga tarata don ta bole ko ala don temele ona anya ye ka fo kuna kunu bora fambe kuna kunu na fia be munumbe atanyali ko fo pasaro aidara ebe mudon et Tchad président ka tanyali ka soye ke version chama be akola version dumeye et haklim ne ka tamato Issa version haklim ko Idriss Déby Sara. Ça on est d'accord là-dessus. Na bora ola atoshi mane haklim jusqu'au jour d'aujourd'hui. Abora général a attaqué maréchal Wakati Mina. A sur la mon effet. Il était sur le théâtre d'opération. Na meilleur jumé. Mais quartier général là où les ordres, les décisions mais n'étaient pas sur le terrain pour faire des échanges d'armes. C'est-à-dire Marfachi a gunto yorola. Kafoka be sorota ka faka sur une théâtre d'opération. D'autant plus que ni d'information qui a terminé, c'est samedi koro. Yani fali tche mardi. Anya me kuna fun diola na fo RFI na nyugono. Komi rebelluye ou repliera. État yi danga, c'est-à-dire faut l'autre yi danga là au point que vous reculez nero ka porte-parole de la kumame à koku aiguillage marqué kanye ils vont se replier pour revenir encore plus fort au kera samedi dimanche lundi mardi ko Idriss Déby ko ay bal sur lundi ou la chauffé au dimanche de dimanche pour essayer nanake mais attends il y a c'est-à-dire un grand doute ni me ko imbeda tout quoi atika femme donc il est allé faut qu'à rejoindre Doni mais ni a fo alinga page nga compte sans fait moi abena akili digi Laurent Désiré Kabila là tellement que c'est tellement beau pour être vrai président Koutrou de surcroît avec Clinton il était accompagné de 4 généraux ni ma fille mais nous sara nofe ni roina munikera nous on n'est pas entre Tchad. On est Tchadiga Jamana Clément il a fait le Niger au Belé pas ni Tchadicha maintenant qu'on a fait un soro en bas jatemine à Sarata de pression parce qu'en massa palais là on est d'accord là-dessus mais John a affaire c'est ça toute la question les versions de Marakasso avec version non bon on est dans nos versions là c'est que à Sara Kelegoro là a balé soro parce que mais toi, moi personnellement, c'est-à-dire qu'on veut amener pour l'homme moi, j'estime qu'il n'y a pas de problème. Parce que ni pour l'homme, mais ça sera Tchad pour l'homme à quel est Tchad Irei, ou à Fagara Chokodi. Comment tu as fait? C'est-à-dire qu'on est venu pour l'homme, sinon pour l'homme, Tchad Beba do Idriss Déby. Non, mais non, il n'y a pas de Tchad, c'est-à-dire a bien à remplacer, sans problème. C'est-à-dire que généraux Badem Faraloga, ou à transition de marché, bi, à Choudona, des restes qui nous, Macron Kerflaga, Macron discours que le président peut déplacer la gata. Moi, je pense qu'il n'y a pas de problème. Version qui est officielle, c'est qu'il est mort au combat. Maintenant, le problème, moi, Idriss Déby doit y avoir un parcours dont moi, ça ne m'étonne pas que Akata, quelques euros là, il faut échanger avec euros maintenant. Mais, ni bien fait, ne me lecture que je vais au-delà de tout ça. C'est-à-dire que c'est juste un niveau complot, peut-être, Ali et Tchad agressé à tout moment. Moi, je ne peux pas comprendre qu'aujourd'hui, Tchad fait révéler chef ou mégaphone. C'était un proche
de Hissène Habré, après la chute de ces derniers. Il était en France. À Klala, il a combattu auprès du général Haftar, occidentaux et de là-bas, subitement habillé armé, qu'a fait un parti socialiste, voilà, c'est juste, je fais le lien. Maintenant, Kana, Djamana Djumé attaqué, et c'est-à-dire que Djamana mi Beko, c'est-à-dire que l'armée la plus puissante, c'est-à-dire qu'entre parenthèses, voilà, Kano de attaqué. Maintenant, avant attaquer, il faut que tu présent Fara au Kola. Alors que au Djamana mi non seulement que l'armée de Niger, de Cameroun, de Nigeria, de Mali, et accord de défensif au niveau français. Accord de défense, c'est très clair, ni Djamana Binan pour le nation, France a intervenu. Pourquoi la France n'est pas intervenue? Maintenant, moi je comprends tout ça, parce que derrière la position de Idriss Déby, même par rapport aux francs CFA, il a dit clairement qu'il faut la éliminer. Non, moi je pense qu'aujourd'hui, Idriss Déby, à sa posture, il devenait gênant pour la France. Donc il fallait l'éliminer. Kaba, ne b'a fɔ fɔlɔ Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya, mais k'a fɔ k'a sara kɛlɛkɛyɔrɔ la, ne b'a fɔ n bɛ da o de fɛ sɔnna. Parce que n'i ye hali rebelle ka kumakan jateminɛ u b'a fɔ ko Idriss Déby k'a touchera depuis dimanche la, u ka cɛ min bɛ français a communiqué min kɛ a Idriss Déby tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ. A ma sɛbɛn ko Marshal Idriss Déby ni général Idriss Déby, mais colonel Idriss Déby. Colonel ya yɔrɔ jumɛn pour eux olu bɛ Idriss Déby yan'a ka yɛlɛ fanga la u b'a dɔn a tun bɛ colonel la u bɛ dan olu bolo o yɔrɔ la. Mun ye k'a fɔ k'a tun bɛ échange de tir yɛrɛ la o ye kuma wɛrɛ ye. Mais échange de tir la ka Idriss Déby bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a b'a fɔ ka interview la kuma bɛɛ. N'a bunna ale yɛrɛ bɛ taa terrain kan. N'i bɛ taa terrain kan le chef là quand le chef va sur le terrain a bɛ stratégie de guerre de di. N'o stratégie de guerre ma comment dirais-je abouti n'o ma se ka sira sɔrɔ. A yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka ye terrain kan o la mais tant que ni stratégie de guerre bɛ ka sira sɔrɔ c'est comme Bazoum a fɔ a kuma kɔnɔ ko sa na an y'o image ye f'a yɛrɛ ni turupu mɔgɔw bɛ terrain kan Boko Haram ka fɛn na u y'u gɛn ka tila k'u tirailler yɛrɛ c'est-à-dire k'u terrasser yɛrɛ de ka bɔ yen nɔ u ka yɔrɔ la donc o kɔrɔ bɛɛ b'a jira a ka stratégie de guerre o yɔrɔ la o acceptera maintenant i sara QG général la mais i taara terrain de kan c'est comme ça Assimi ka bɔ yan a ka taa Sévaré ou bien a ka taa bɔ yan nɔ a ka taa Indelimane ou bien a ka taa Tessit k'a fɔ ko fɛn bɛ yen nɔ mais a bɛ QG général la ale bɛ ka stratégie de guerre di anw mɔgɔw ma mais n'a sara a sara terrain de kan kaba hali n'a sɔrɔ a bɛ QG général la mais a sara terrain de kan a ma sa Bamakɔ a ma sa palais la donc de dire tout simplement k'a taara président a taara terrain kan même n'a tun bɛ QG la n'a sara yen nɔ a sara terrain de kan parce que a bɛ ka stratégie de guerre di ka to terrain kan yen nɔ a ma sa ka to palais kɔnɔ a ma sa ka to a ka bureau kɔnɔ mais ne bɛ da version min na a fagara terrain kan de maintenant a fagara cogo di yala dɔw b'a fɔ ko non ko i bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw olu de bɛ sɔrɔ k'a éliminer sur le terrain walima échange de tir walima k'a fɔ k'a ni rebelle tun bɛ yɔrɔ na u tun bɛ fɛ ka compromis dɔw ɲini u ɲɔgɔn cɛ ka se ka bɛn fɛn dɔ la a dégénérer la kisi kɛra a saraw kɛnɛ kan o bɛɛ dɔw la mais ne kɔni bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn a kɔni ma sa ka palais la a kɛra échange de tir ye o a kɛra kɛrɛfɛ mɔgɔ ye o mais a sara sur le terrain APC. N'i y'a ta k'a lajɛ ne fana b'o de fɔ je pense que Idriss Déby a fagara terrain kan. Mais a fagara cogo di un président d'abord ale ye président il est maréchal a mana kɛ cogo hali ni kɛlɛ wulila normalement sera ale man kan kɛ première ligne kan mɔgɔ wɛrɛ de kan ka kɛ première ligne kan mais ale sera ka sɔrɔ cogo di surtout que ka armée ma o ye fɔlɔ ye filanan fɛn y'a fɔ Fayitaw y'a fɔ la France n'est pas intervenue n'a sɔrɔ Macron bɛna cacher bi Macron bɛna hypocrisie kɛ bi mais pourquoi a ma ko bɛɛ kɛ pour que ka Idriss Déby dɛmɛ o kɛlɛ in na kɛlɛ wulila depuis combien de temps. Donc ça c'est un samedi passé. Oui, mais il y a eu un accord entre les deux pays. Et d'ailleurs, pour la petite histoire, il a été dit que la franco-français intervient en termes de renseignement, qui a permis à l'aviation, quand nous avons rebelle nous avons chaman détruit. En termes de renseignement, pour le moment, intervenir quand nous repousser. Non, parce que l'armée n'est pas encore défaite. 2018 ou 2016, la France est intervenue. Ils ont dit qu'à part d'aujourd'hui, la France est présente. Parce qu'à quoi sera mochi ulutna charito mogobolo tukuni donc ça arrête basara ya fo ouais fin ya fo Macron ya fo bio so akumana so mayena ko ulutna charito mochi bolo donc allez bo fo chogodi donc déjà il cautionne le fait que d'abord début d'inflé c'est-à-dire moi je pense à fo chogomi
où il tient éliminé mais de façon très stratégique. Parce que version quoi, il va sur il y a une cause dans tout parce que rebelle que option bala. Population fana ko option bala. Kaba, ni ko ma ko armée m'a défait. Moi je suis pas parce que ni nous comme rebelle ou communiquer sur et où est clé flaqué ka communiquer que pour tout ni mene clé. Et communiquer flanant, nous est fait Amérique communiquer que ka ressortissant jamena bla. France ou communiquer quelqu'un. Ça veut dire qu'il y a un problème. Maintenant, accord défensif de Auni Jamana Michel, au béni de la Bono. Accord a intervenu surtout pour voir Libye Kana, pour voir Joe Libye, General Haftar, je rappelle juste que l'émission pour dire un tour de tableau Kelenge sur Ben Jordan Mina dit oui, après Idriss Déby, Krengranéala en fait, Mali Jornakoro déjà parce que les 1200 hommes qui étaient sur le terrain au Mali. Tchad tu as les 3 frontières tout na kasoko ke al kosana ere we sebaka soro jadi suka jadi sunu ki ko me sebaka soro fo mo chama kontana ku ye bara nyumanke olu be segina bi kata Tchad donc kan mo o korate ka foko an tigale no ngarmina mati kan ngarmina mais dafali kala do nous fenêtre tu mo ne mo no ka foko ni zone nous ba maîtriser surtout zone Sahelo ban Sahelienne kono atide ba photographe à terme na donc nous tombons une zone maîtrisée ani a ko les adras des avocats ka se ka jadisu bunte fo kulwo kono fo kidal kulwo kono fo voilà fo kata fo kulwo kono kutumne c'est l'armée tchadienne donc mais c'est ka mou fodron a se ka ke défaut bailler surtout les 3 frontières là ka se ka ke défaut bailler parce que betum benemarque ka foko tchadien Chena ou bien une zone maîtrisée ou Kayoro de ou c'est bon, à court terme, parce que à court terme, à Frapo, Surasi Minou n'en a pas, ma abémé, mais Minou positionné Burkina côté là, Koluira en colonne, Niger qu'on avait cassé à Tchad pour gâter un renforcement que nous qui va recevoir. Ça c'est à court terme. Sûrement, la Tchad va demander à ce que les rebelles Mounoumbe, c'est-à-dire pour renforcer, pour pouvoir arriver à bout un peu de la situation. Maintenant, le réconfortant, comme le président français a déclaration Minke, le Tchad a renforcé dans sa position pour dire qu'ils vont soutenir, ils vont soutenir pratiquement, comment on appelle, le président, le fils de Déby, pour arracher les rebelles nous maté. En tout cas, on sait que Dieu c'est des questions d'intérêt en fait. Peut-être que Déby, il était ni Kafara Kassirodoma, tu penses que là, on va tout te montrer que tu es encore petit vis-à-vis des Occidentaux. Donc c'est encore regrettable, mais n'est à court terme. Donné, mais peut-être à long terme, le fils, il sait comment les choses se passent. D'ailleurs, quand il allait même là, il n'y a pas longtemps, en 2013, qu'on voit qu'il a été la deuxième personnalité, je crois que à Blessera, ou de Kofé, il a été même gradé au titre de général Fouatas, et je n'accorde pas. Bon, je pense que Doni, parce que Tchad est dans le cadre du MINUSMA G5. Donc, à nous, peut-être effectif, mais ou cas quel choco, à nous que résistance, au début d'enfant je pense dans un premier temps, si le petit qui est là aujourd'hui, Idriss Dengue Mimeno. C'est pas un petit, on ne dit pas un chef d'État petit. Non, c'est pas un chef d'État. C'est un chef d'État. Ah, non, c'est un chef d'État. Mais c'est son cadet. Non, mais c'est pas un petit. Non, ça passe. C'est son cadet. C'est son cadet. Non, continue. Non, je te suis, c'est ton cadet. Non, c'est ton cadet. Le jeune qui est là, je pense que Oubina a demain. Parce que j'ai vu un président tomber non. Donc le président Ouarefana tomber non. Tout le monde lui a fait presque allégeance. Donc apparemment les gens sont d'accord que Akato est non pour que Baraka Sekatanie. Donc je pense que Anga à la délit. Si le permet, bien il y a eu beaucoup de réunions. Vendredi, il y a eu beaucoup de réunions entre les 5 présidents, président français, pour pouvoir caler des choses. Bon, attends, Kaba, Kadjoromuna, parce que Tchad est Dougou, il n'a pas Mali Dougou, parce que voilà, Jamana de l'Ina for Mali Fena Jamana et Chomna. Tchad ou le Gadjomana, parce que Wakati doit se rendre au Konokwa, c'est-à-dire que Kadjidara Mogoka Kumabe, parce qu'il faut qu'on soit clair, c'est-à-dire que Ample Wakati Mina, ni Sigira ou Ansigino Chomna, Tobi Dou. Maintenant, ni Kera,
an sigala deli tɛ situation ka compliqué ka tɛmɛni kan mais c'est k'a bila an kunna k'a fɔ ko foyi ti badabada ye quoi an bɛ wuli k'an jɔ an yɛrɛ ye de peut-être sinikɛnɛ ma an fana ka taa ni dɛmɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ mais k'an sigi nin kɔnɔ ten tɔ confort c'est-à-dire wali confort kɔnɔ ça ne marchera pas. an bɛ foli di an kanubagaw ma Famisa Sisoko Jokolojo a n'a furumuso an bɛ u fo k'u waleɲumandɔn Amadou Kouyaté Aba yan fo Segu an bɛ a fo ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mohamed Kara bɛ yan fo Orange Mali la an bɛ a fo ka foli di Alimami Sangata ma yan fo ORTM na ani Yusuf Kanfo ka foli di énergie di Mali mɔgɔw an bɛ énergie di Mali mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka CNT mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo maa o maa ni jɛmukan in ka d'u ye minnu b'an lajɛ kɔ kan minnu b'an lajɛ Mali kɔnɔ Brazzaville-kaw Gabon-kaw an bɛ bɛɛ fo maa wele o ye Malick Konate ye Boubacar Keïta o Ami Baba Cissé, Bassaro Aïdara, Seydina Oumar Keïta, ale bolo tun bɛ réalisation na, Bintu Nafo, ale tun bɛ régie d'antenne na, Boubacar Jarabad, Bintu Nafo, ale bolo tun bɛ son na, Boubacar Jarabad, ale bɛ régie d'antenne na. An b'aw fo k'aw waleɲumandɔn, aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jɛmukan kelen in kɛnɛ kan, Ala ka sunkalo timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma, wassalam.